Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɛ aw bisimila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ laadalako la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'a ye nu don ka ban duwaku bɛ daminɛ ntɛnɛn ka tarata kɛ ka waraba kɛ ka walamisa da o kan ka gijuma da o kan anw bɛ sɔrɔ ka an jɔ ye duwaku n'a y'a sɔrɔ tile 7 don anw bɛ 5 kɛ don o don anw bɛna sigi ka ɲɛfɔli kɛ aw ye fɔbɛw n'o bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛlaw la olu bɛ daba kala ta a ka ja dabaji kala ta ka sɛbɛnni kɛ fɔbɛw sanfɛ a ka ja o jaabi ma kɛ min ye an bɛ bɔ k'o lase a t'i n'a fɔ ne Burama Sanɔgɔ kalan bɛ ni aw fɛn fɛn ye k'aw bɛ ka ne lamɛn aw bɛ ka ne lamɛn a n'o ka jan ɲɔgɔn na a t'i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ se kuma na ka tɛmɛ aw bɛɛ kan a n'o fana tɛ kelen ye nka diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don an b'o baara de hokumu kɔnɔ fili bɛ se ka don a la i n'a fɔ na tobila bɛ se ka fili waati dɔw la kwa bɛ na jɛ walima kwa yɛrɛ bɛ tɛmɛ na kan o tɛ k'a fɔ ko na tobila tɛ se na la don dɔw foronto bɛ ci na la don dɔw yɛrɛ gɔyɔ yɛrɛ fana bɛ ci na kɔnɔ o t'i n'a fɔ k'a tɛ se tobili la nka don bɛɛ tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a woda la don dɔ la commerçant ba in sugu kɔnɔna na dɛ a ka nafolo bɛ taa dɔ fɛ warimisɛn segin senfɛ 300 kan ka segin dɔ ma a bɛ 400 biye d'o ma walima yɛrɛ 600 kan ka di dɔ ma a bɛ 1000 d'o ma f'o tigi taalen kɔfɛ a hakili b'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔrɔ k'a tɛ jago ɲɛdɔn wa o n'o tɛ kelen ye diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen n'a fili siraw don nka anw ta in a fɔ n bɛ k'anw kana fili a t'an dɛmɛ ni duwawu ye wa dugutigiw alimamiw laadatigiw ka taa se hakaja jamana in kodɔnnaw ani ka taa se hakaja a moriso n'a dɔnnitigiw ma a y'an dɛmɛ ni duwawu ye barisabu anw jetiminɛba de ka ca baara in kɔnɔ kosɛbɛ anw kɔlɔsiba ka ca o bɛ bɔ mun na k'anw ka fili k'a kundama ka ja kosɛbɛ ko ni forontobanni cira anw ka na in na k'a dunbaa caman bɛ yen o b'a fɔ si ko ni gɔyɔ cira anw ka na in na k'a dunbaa a caman de bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ ko n'anw ka warimisɛn seginta ko n'anw bolo filila o la ko maa caman de bɛ degun sɔrɔ o la o de y'a to anw kɔlɔsiba ka ca aw minnu bɛ ka anw lajɛ aw yɛrɛw ye dɔw ye o barisabu faama min bɛ k'an lajɛ nin waati o ko n ka kuma ale sago la fantan yɛrɛ min k'e bɛ ka ne lajɛ e bɛ k'a fɔ ko ne ka kuma i sagona cogo la dɔnnibaa min bɛ ka ne lajɛ sisan o ka kuma fanba walima o ka laɲini ne ka kuma ka taa ale ka dɔnni n'a sagoya sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka ne Burama kɔnɔ o fana dɔrɔn tɛ min bɛ tali kɛ la haute autorité de la communication na k'u fana fo anw ka denfajalaya bɛ di olu de ma k'u fana fo olu bɛ k'an kɔlɔsi k'an jateminɛ n'an yɛrɛ ko an bɛ fili u b'an wele k'an bilasira k'u fo k'u waleɲuman dɔn den tɛ kɛ foyi foyi ye n'a masa fila n'olu dɔnyɔrɔ t'a la anw masa filanan o bɛ bɔ yɔrɔ min na o ye maison de la presse ye jamana kunnafonidilaw jatigiyasoba k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn n'an k'an bɛ kuru yɔrɔ o yɔrɔ u b'an wele k'an ladi ani k'an bilasira baara in yɛrɛ bɛ ji di o de la barisabu ne sigin bɛ sɛbɛnfura minnu kan na kunna ko n k'u ɲɛfɔ aw ye ne fa kan tɛ n ba kan tɛ nka n y'u kalan walikan de don ko n k'a bɔ o kan la ka n'a bila n yɛrɛ ka kan na e yɛrɛ k'a lajɛ ka ko dɔ bɔ ko dɔ la ka n'a bila ko dɔ la n'i ma dɔ fara a kan i laban ciden sɛbɛya kɔnɔ i bɛ dɔ bɔ a la nka ne sigin bɛ o baara min kɔnɔ a baara in kuruden ka ca kosɛbɛ a ma sɛbɛn ne ɲɛna hakilina minnu kɛra k'a sɛbɛn ne tɛ o dɔn nka ne sigin bɛ yan ko ne k'a ɲɛfɔ aw ye a ye n dɛmɛ ni duwawu ye ne dɔrɔn tɛ cɛ caman de bɛ minnu fana bɛ dibi la n'a sɔrɔ olu bɛ ne dɛmɛ baara in k'a bɔ yan k'aw lasɔrɔ a y'u fana dɛmɛ ni duwawu ye hakaja minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n ka nɛgɛ siya kɔlɛtigiw hakaja a y'an bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ ni duwawu ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɛnɛndon bi ye duwakun daminɛ don yarabi a kuncɛ fanga bɛ ala de bolo ala k'o d'an ma sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn bi ko n k'olu ɲɛfɔ aw ye a ka ca premier ministre kɔni hali ni maa min kɔni t'a fɛ ka kuma mɛn mali kɔni kɔnɔ sa i ye nin kuma in kɔni mɛn o k'a ta ntɛnɛndon na ka bila bi la arajo sow ni télévision sow sɛbɛnnikɛ yɔrɔw a balimaw e ko hali kulo geren ma dɔ mɛn nin kuma in na sa wa nka sɔgɔmada in na o t'a bali sɛbɛnnikɛlaw kɔni ye caman sɛbɛn ko in nacogo ani kumakan min donna da ka taa kumakan in bɛ mun kuma fɔ fo ka taa se a yɛrɛ ka taama in yɛrɛ kɔnɔ a balinan kuma yɛrɛ fana o bɔra a kɔnɔna na premier ministre ye min ɲɛfɔ min ye maa caman hakili salo kunnafoni lase sɛbɛn dɔw olu ye dɔ fɔ nin kuma na an kana sɔn
haka ja furuku ɲɔgɔn faamuyabaliya walima f'a ka kɛ ne kelen ta ye diinɛ nasira fɛ o ka kɛ sababu ye k'an ka duba ci Kulubalila duba haka ja Jaralakaw ka duba walima Tarawelelakaw ka duba du y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ koloba kelen na diinɛ nana an ka ɲɔgɔn minɛ de kama mana an ka ɲɔgɔn ci kama Usumani Sherifu Madani Haidara an balimaw Basa den ye nin kuma fɔ min bɛ tali kɛ sa 26 mars la min bɛ tali kɛ Mawuludu hukumu kɔnɔ dɔrɔn tɛ Suala Bayaya ani ka taa se Farigu a n'a ɲɔgɔnnaw caman ye nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw sigi u bɛɛ ka kuma bolila bɛɛ ni kelenya u bɛ se ka sinsin cogo min sɛbɛnnikɛlaw olu ye caman sɛbɛn nin kuma in na an balimaw fɔ ka taa se n y'a fɔ suguba kɔnɔna na tɛgɛ dara a ka ja furakisɛ caman kan an balimaw ɲɛnaminimafɛnw ani kirimifɛnw o de y'a to maa dɔw fana bolo wele bilala olu ma olu na taa ko tɔ jaabi kiri o ɲɛkɔrɔ nafolomugu caman fana an balimaw tɛgɛ dara olu ka ten nka nin y'ala kumabaw ye sɛbɛnnikɛlaw ye minnu sɛbɛn n'aw sɔnna aw bɛ yɔrɔ min ka to yen ani ka to kuloma dali caman yɛrɛ bɛ n bolo yanni waati k'an minɛ aw bisimila. An balimaw k'aw fo ka waliɲumandɔn ani ka aw barika da ni ŋaniya juguya yɛrɛ tɛ o jɔnni de bɛ taa hakaja kunnatɔ bolongɔni tɛ maa min bolo k'i bɛ taa hakaja o ka tigɛninkuru minɛ a la k'i b'o seri bɛlɛkisɛ cɛ la k'o ka t'o tɔmɔ k'o bɔ o la ni ŋaniya juguya tɛ jɔnni bɛ nin kɛ sa an balimaw teliyala nin ye san marabolo hakaja a gouverneur marabolo ɲɛmɔgɔ ka bataki telima ye n bɛna min ɲɛsi lase aw ma a tɔgɔ de hakaja ko colonel major Usumani Sangare fulakɛ ko a b'a da hakaja san ani a fɛrɛkɛtɛ dugu o dugu bɛ tɛngu a la ni san ka mara bɛ se yen ma a k'a baw ladɔnniya k'a fɔ nin ye sariya kura ye ale ye min da wa a y'i sinsin baaraw kɛcogo ani sariyaw ani kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka bɔ hakaja sigi yɛrɛ kɔnɔna na ale ye i ɲɛsin olu de ma mun na an balimaw maa bɛ se ka nafolo sɔrɔ i fa ye maa bɛ se ka jɔyɔrɔ kunbaya sɔrɔ i fa ma deli ka min sɔrɔ nka maa si tɛ kunnaja sɔrɔ n'i fa ye o de y'a to a ko dugu in hɛrɛ a n'a bɔ nɔgɔ la a yiriwa ale y'a dɔn duguden sankaden bɛɛ lajɛlen bɛ miiri o la min bɛ san yɛrɛ dugu kɔnɔ min bɛ bama ɲaari min bɛ wari ɲini senfɛ diɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka hamina ye o ye ale sugandira o ko hukumu min kɔnɔ a bɛ hakililajigi kɛ a bɛ dɔgɔkun fila ɲɔgɔn ko bɔ banbanciw hakaja maa hakili jugutigiw olu ye bingani ta min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin san o finitigilakaw dagayɔrɔ ma kan o kɛra cogo min o dɔnnen don barisa mali finitigiw ye fɛn da u kan hali lahara u tɛna ɲinɛ min kɔ nka o n'a ta o ta an balimaw o bɛna to an k'an sigi k'an bolo fila da an sen kan wa barisa n y'a fɔ kojugu ye walanda ye i ka kan ka hakaja ka sini i ka ɲɛnamaya hakaja k'i yɔrɔ janya fɛn caman na o de kosɔn a ye sariyakolo dɔ ta min n'a sɔrɔ a sɛbɛnden ka ca nka laɲini ye mun ye a bɛ sinsin fɛn min kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min taa ni ka segi ka nɔgɔya jagokɛla ka taa ka jagokɛ la kalanden ka taa ka kalanso kɔnɔ wa fana sugujɔ la i ka t'i ka na san hɛrɛ ni baden la ka sigi an balimaw ni nin ye ale ka laɲini o de y'a to an balimaw lama dɔw bolo dalen don finitigiw fɛ ko in kɛ ani bi cɛ san dugu kɔnɔ a n'a kɛrɛfɛ yɔrɔw la an balimaw o de y'a to ale b'a fɛ mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la barisabu sa bɛ dugu ma sen bɛ dugu ma n'an m'an cogo dɔn u bɛ tɛnɛku ɲɔgɔn na n'u dun k'u bɛ tɛnɛku ɲɔgɔn na sentigi ta kara barisabu sa b'a tigɛ i kun an balimaw a ko nin bɛɛ lajɛlen ye ale ka maraden ye sa ye ale ka maraden ye wa fana sen yɛrɛ fana tigi o fana ye ale ka maraden ye a b'a fɛ ka mun fɔ finitigiw bɛ baara min na a bɛ ka kɛ ale n'a ka dugu de ye sankadenw o tuma na u bɛ k'a kɛ maa minnu fana ye o ye sankadenw ye munna an tɛ jɛ ka takurunba kelen minɛ o la sa ale ye hukumu min sɔrɔ sariyakolo min n'a sɔrɔ o bɛ kuma ni couvre-feu ye an balimaw ka lama ka se k'o jɔ anw hakaja finitanw anw minnu bɛ k'a fɔ an tɛ finitigi ye an balimaw k'an ye citoyen ye jamana miirintiw an ka don yɔrɔ dɔn an yɛrɛ la don waati min di bɛ an bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kaɲɛ 10 sufɛ n'a bɛ wele ko 22 heures o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye i seyɔrɔ sɔrɔ o tuma n'ala sɔnna a ma ka dugu masaden jɛ an ɲɛna o dugusɛjɛ an balimaw n'ala sɔnna nɛgɛ kaɲɛ 6 6 heures ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ ka taa i maa mako la
an balimaw a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ lama ka nɔgɔya finitigiw bolo u n'u ka minɛnw a ka dɔn jɔnni ye jugu ye a ka dɔn jɔnni ye ɲi ye o tuma n'o dɔnna an balimaw baara bɛ nɔgɔya u bolo nin kɔfɛ jɛn kelen tɛ ni mobiliw moto ni hali ala ma taa nɛgɛso an balimaw ganaw aw tɛ b'a nɛgɛso boli la k'a bɛ taa furabulu tigɛ la o tuma ko ni fɛn o fɛn minɛna nin ko hokumu kɔnɔ da la k'i ye sariya sɔsɔ sariya in kɔni bɛna daminɛ a daminɛna yɛrɛ nin kalo in tile 24 uti kalo n'ala sɔnna a ma 2026 fo ka taa se waati yɛrɛw ma n'ala sɔnna a ma ko in mana se jɔli k'a bɛ tila ka bɔ a b'o ɲɛfɔ aw ye o de y'a to a dan b'a la k'a fɔ sangadenw n'u hakili n'u ka bonya kama a dan b'a la k'a fɔ nin ko in bɛna faamu wa fana kuma in bɛna bila hakilimaya kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa finitigiw u bɛ se k'u ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna na cogo min bɛ da nin kan ni maa min ye jatigɛmafɛn ye i ye fɛn ye fɛn min n'a sɔrɔ a ka ja i ma taabolo sɔrɔ a la sigida kɔnɔ walima bintuni dɔ la walima hakaja bɔrɔni dɔ dalen na kan'a fɔ haraka k'i b'i bolo maga la o tuma i teliya i ka finitigiw ladɔnniya olu ka baara don u bɛna hakaja k'a bɛɛ lajɛlen ta ka b'i kɔrɔ tacogo ɲuman na min n'a sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛna bɔ min na a ko a dan b'a la faamuyali ko ɲumankaw bɛɛ lajɛlen n'o sɔrɔ nin na kunnafoni suwadu bamakɔ wulada nin y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw a bɛna ta ko karisa tɛ ko foyi daminɛ k'a dabila a ye kalo da cɛnin in na dɛ aw ma deli ka foronto bɔrɔ d'a ma ko yena an ka na nin ye foronto mugu bɔrɔ ye a muga i k'a ba yena an ka na o don a bɛna sɔrɔ a y'a sigi k'aw kɔnɔ koyi kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min tɔgɔ ko suwadu bamakɔ wuladani a mali gouvernement a wulila k'i jɔ ten ŋami an balimaw hakaja min bɛ dali kɛ dugujukɔrɔ fɛnkow la a nafa a tɔnɔ a n'a hɛrɛ bɛ se ka sarada cogo di ka se anw jamanadenw ma nin fanga in n'a ni bi cɛ an balimaw n'a y'a sɔrɔ haminanko bɛ a la o y'a jɔrɔnanko fɔlɔfɔlɔ ye o don n'an kɔrɔ dɛ conseil des ministres tɛmɛnen ninnu na an balimaw u ye hakaja tabali gosi a bɛna ta min bɛ tali kɛ société caman b'an ka jamana kɔnɔna na jɛkulu caman an balimaw minnu n'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ fɛnkow olu bɔli ma an ka jamana kɔnɔ lithium b'a la sanu b'a la ani a ɲɔgɔnna caman an balimaw tɔgɔw ka ca waati n'a koron kama u yɔrɔw fana ka ca kajolon b'a la an balimaw fo ka taa se kangaba an balimaw fo ka taa se jalakɔrɔba an balimaw fo a ka ja buguni marabolo nin bɛɛ lajɛlen y'i ta sɔrɔ a la a bɛ mun kofɔ an balimaw nin kulu ninnu hakaja u ka baarakɛtaw jitiminɛkɛla kɔlɔsilikɛla yamaruya sɛbɛn min bɛ u bolo permis jamana ye a lajɛ an balimaw an ka tɔnɔ bɛ jɔnni ta la ni jɔnni ta ye barisabu an balima a ka kan ka jitiminɛ ni maa min kɛra baara ɲɛmɔgɔ ye n'i ka baarakɛla sera maa 10 maa 20 ma a ka kan e yɛrɛ k'a dɔn jɔnni ni jɔnni fari foni bɛ baara kɔnɔ baara in ɲɛdɔ bɛ minnu na ani fana jɔnniw yɛrɛ fana a ka ja ni ye courage don u la ka galabu d'u ma u bɛ se ka caman kɛ ka fara kɔrɔlen kan wa fana ni ye galabu bɔ jɔnniw na olu fana bɛ se ka caman bɔ u ta la o de y'a to mali ko an balimaw hakaja e ko a ma maa 10 ta jɛkulu 10 hakaja ka se ka dɔ fara hakaja olu ka baaraw kundama kan wa walima olu ka yamaruya sɛbɛn min bɛ permis an balimaw o min bɛ u bolo an balimaw hakaja ka se ka o yakubaya o bɛ mun kofɔ o bɛ baara hakaja a yiriwa kofɔ o bɛ mun kofɔ o bɛ baara hakaja o ni faso ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu kun bɛ yen yamaruyakan minnu tun bɛ yen hakilina minnu dira u ma k'u ka baara k'o hokumu kɔnɔ an balimaw a b'i n'a fɔ ninnu kɔni b'a la ka baara in k'a kɛcogo la dɔwɛrɛ tɛ jamanadenw olu ka ta baara la jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔli jamana faamaw hakaja anw tɛ dɔwɛrɛ fɛ dɛ kana foyi kusaya ni maliden ye wa mali ka kuma maliya b'i bila sira min kan i k'a kɛ ni o sira ye kana maa si ka hakilina yɛrɛ ta min tɛ jamanadenw olu ka sɔrɔ sira ye alahu akubaru an balimaw nin y'anw ka jamana faamaw olu ka hakilinaw ye o tuma na ni min ye nin ta ba la an balimaw i ni anw bɛ sigi ni min ko i tɛ nin da ba la a ka ja n'i ye dunankɛ n'i y'a ti maraba natɔ ye don dɔ k'i b'a tɔ maraba tatɔ ye o misaliya bɛ bange caman na o barisabu a ye sira di caman ma nka n'i y'an kɛlen ye ka ninnu kɔni ta an balimaw hakaja k'u tɔgɔw fɔ ka tila k'u mankutu o dɔrɔn tɛ hakaja fo ka tila tuguni k'u ka yamaruya sɛbɛnw an balimaw hakaja ka mangaba kɛ ala k'a d'u ma a b'a jira k'a fɔ tiɲɛ ni tiɲɛ na an balimaw hokumu min sumana ka d'u ma
sira min tigɛra ka d'u ma ninnu tɛ ka hakaja kalabantiya don a la u tɛ ka kurukasiri don a la wa an balimaw u bɛ k'u tile hakaja i n'a fɔ mɛrɛtɛtɛ o de y'a to jamana faamaw ko o tuma ni hadamaden fana hakaja maliden sɛbɛya fana ye o ye karisa ye maa ye i yɛrɛ fana ka kɛ maa sɛbɛba ye mali faamaw ko u bɛ ka nin baara min kɛ ni cɛsiri ye ni ɲɛdɔ ye ani faso mali bonyɛni ye mali fana ka kan k'o dɔn u ye u ka pɛrɛmɛw n'o bɛ tali kɛ u ka yamaruya sɛbɛnw na mali y'u yakubaya hakaja ka bonyɛba kɛ u ye o de y'a to u ka dɔ fara u ka sɔrɔ da yanga kan u ka baaraw ka ji se ka ji di u ka dɔ fara hakaja jamanadenw minnu b'u bolo baara la olu ka sɔrɔw n'u ka hakilinaw ka se ka dayɛlɛ baara kɔnɔ ani ka caman yɛrɛ fara o jamakulu ka faso hakaja k'a y'o dayɛlɛ u ye kunnafoni suwado bamakɔ wuladani an y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko ni maa min i muso bila ka taa sugu la ko ba ɲɛba taara sugu la ba ɲɛba taara ni wari min ye n'i ye musonin ma taa ni o ye ba ɲɛba bi segin ni min ye i musonin tɛna segin n'o ye dɛ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min tɔgɔ hakaja ko suwado bamakɔ n'o tɛ nouvelle horizon ɲɛdankura ani ka taa se bi sɔgɔmada in na les échos nin bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn an balimaw a y'a fɔ tare mali ni alizeri an jɛ mɛn ka fɛn kɛ min n'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigin bɛ k'i bolo fila don i da kɔrɔ ko in hakaja ninnu ka nin ko in an balimaw a balala caman na nka a ma tigɛ da o da la an balimaw hakaja n'i kɔni ye maa ɲɛfilela k'o sigilen miiri jugu la ka na siga dɛ an balimaw hakaja a kun b'a fɛ min ka fɔ o de ma fɔ a ko nin kɛ bɛ an jugulama caman da ye bi minnu kun bolo k'a fɔ mali ni alizeri an ka nin furuku a na bange hakaja ko wɛrɛ la an ka nin ɲɔgɔn faamubaliya tile filani dɔw kun bolo k'a fɔ ko wɛrɛ na bange a kɔnɔ nka alahu taala y'a ta kɛ dɛ an balimaw n'aw hakili b'a la o don n'an kɔrɔ an ka nin premier ministre général de division Ablaye Mayiga pankurun belebeleba o y'a ta ten ŋami an balimaw ni ka taa jigin alizeri an balimaw a bisimilana a yɛrɛ premier ministre ɲɔgɔn min bɛ yen nɔ an balimaw o fana y'a bisimila nisɔndiya belebele a yɛrɛ kelen kun tɛ taama in kɔnɔ ko ye an balimaw an ka service de renseignement duguma kunnafoniw olu ɲɛdɔnni o ɲɛmaa tun bɛ koɲɛ in kɔnɔ Moribo Kɔnɛ an balimaw o dɔrɔn tɛ minisiri min bɛ yen n'ale ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana yɛrɛ kɛ koɲɛkow ɲɛnabɔli ma o fana tun bɛ pankuru in kɔnɔ a nɔfɛ taama in na an balimaw ani maa ɲɛmaa caman taama yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn ye mun de nana ni ni taama in ye dɛ hakili jigidow n'aw hakili b'a la premier ministre in ale de ye bataki sama anw ka premier ministre ma Algérie premier ministre kɛ i bɛ ka na an ka baro kɛ maaya jidila hakaja o ye baro ye baara ɲɔgɔnya baro hadamadenya baro ani sigiɲɔgɔnya baro balimaya baro o tuma n mago b'i la i ka na an ka baro kɛ dɔwɛrɛ foyi t'a kɔnɔ laɲini na min tɛ nin ye o tuma a taa kun ye nin ye nka taama in yɛrɛ an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ taamaden yɛrɛ fana na o tuma n'o bɛ tali kɛ an ka premier ministre la général n k'a fɔ an balima général de division Ablaye Mayiga an balimaw min bɛ tali kɛ jamana faama fana na min bɛ tali kɛ gendarme Asimi Goyita mali faama fɔlɔ hakaja miyanka cɛ a fana y'a taatɔ to an balimaw ni ka bataki sɛbɛn k'o d'a ma n'i taara i ka taa nin di hakaja n balimakɛ ma n dɔɲɔgɔnkɛ ma cɛkɔrɔba ma n'o bɛ tali kɛ Alizeri jamana faama la bataki in kun tɛ bataki yɛrɛ ye koyi an balimaw bataki in kun ye jaabi de ye jaabi yɛrɛ min an bɛ nin kelen bɛɛ lajɛlen la an yɛrɛ kun tɛ min dɔn o de bɛ ko in kɔnɔ maa caman kun y'a ye k'a fɔ premier ministre de kun welelen don ko ye min bɛ tali kɛ Alizeri premier ministre fɛ ko in kun ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye min bɛ tali kɛ Alizeri jamana faama yɛrɛ la ale fana kɛn bɛ ka bataki fana kɛ bataki min bɛ ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana faama weleli ma Alizeri jamana kɔnɔna na subahanallahi an balimaw o jaabi de sɔrɔla bataki yɛrɛ kɔnɔ bataki min premier ministre taara ni hakaja o ye a bolo a ka taama kɔnɔna na o sɔrɔla ka bɔ kunnafoni lase baro min n'o kɛra nin cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ parce que premier ministre yɛrɛ taalen an balima n'a ni u ka premier ministre ye ɲɔgɔn ye Alizeri premier ministre o tuma jiw minen kɔfɛ sa sigi ka barow kɔfɛ i ɲuman sera wa kɔri ma sɛgɛn dɛ kɔri avion kɔni hakaja a ye yɔrɔ in ka jan dɔɔnin dɛ
foyi tɛ aw la o kuma a y'aw sigi sa an balima nin bɛɛ lajɛlenlen kɔni kɔfɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ baara ɲɔgɔnya kumaw kɔfɛ o de y'a to ko premier ministre ye ani u ka jamana faama ye ɲuman ye min bɛ tali kɛ an ka général la général division Ablaye Mayiga Algérie jamana faama o y'a bisimila kuma in yɛrɛ kɛra mun hokumu kɔnɔ a ko jamana faama ka cibɛnda général d'armée Assimi Goïta Mali faama fɔlɔ miyenga cɛ a ko n ka n'a f'i ye i ye wele minnu kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma kɔsa laban in na i y'i ɲɛsini min kɛ anw ka jamana ka taa siraw batoli ma kɔsa laban in kɔnɔ a diyara an ye wa a ma bonya an ma mun na Assimi ko n ka n'a f'i ye Mali ni Algérie nin bɛɛ lajɛlen ye muso kelen denw de ye nin bɛɛ lajɛlen bɔra kɔnɔnugu kelen na min b'an jɛ o de kɛra Toamango ye Fuseni ni Lasena u bɛɛ bɛ bɔ kɔnɔbara kelen na o nka tɔgɔ de b'u bɔ ɲɔgɔn na Mali ni Algérie ta de bɛ ten o tuma ko n ka n'a f'i ye i ye nin baara ɲuman min kɛ a sara bɛ sɔrɔ Alahu Taala bolo n'o tɛ a sara tɛ anw malidenw bolo i ye nin baara ɲuman min kɛ Ala k'i sara an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye Mali ni Algérie ka bɛnko la an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o la sɔrɔ siraw ka taa se kalandenw fɛn caman bɛ yen o yiriwa bɛ sɔrɔ o kɔnɔ wa a ko n ka n'a f'i ye min yɛrɛ kuma tun mɛn tɛ tulo la o de mɛn o yɔrɔ la a ko n ka n'a f'i ye n'Ala sɔnna a ma k'i ye bataki min ci ka ɲɛsin a ma n'o ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na Algérie jamana kɔnɔna yan n'Ala sɔnna a ma ko kow labɛnw bɛ sen na wa a sɔnn'i ka kuma ma bi a sɔnna sini ale kɛlen kɔfɛ ka sira di ne ma premier ministre ka ne bila ka na wa n'Ala sɔnna a ma don jan tɛ bilen a yɛrɛ fana bɛ sira la n'Ala sɔnna a bɛna bɔ Bamakɔ a b'i kun da Alger kan kunnafoni laselaw anw minnu bɛ se sɛbɛnni na anw y'an bolo teliya k'o yɔrɔ in sɛbɛn anw minnu bɛ se kumakan carili la anw y'o yɔrɔ in cari kosɛbɛ minnu bɛ se ja carili la anw y'o yɔrɔ in cari kosɛbɛ caman ko ja nin dɔrɔn tɛ ja koba yɛrɛ fana bɛ kɔfɛ an balimaw o kɛra kuma kura ye a kɔnɔ o de y'a tɔ Algérie jamana faama ko n'i seginna i k'a fɔ a ka général d'armée Assimi Goïta ye ko n fana bolo fila jan bɛ k'a kɔnɔ o tuma na don nataw la ani ko tɔ kan ka tɛmɛ cogo min o bɛ k'u labɛnbaw bolo n'Ala sɔnna a ma don nataw la ko o kan ka bila a minɛ kɔnɔna na cogo min na o denw bɛna sugandi ani ka ɲɛfɔ hakaja ka kɛ ni baaraw olu kɛcogoyaw ye kunnafoni lase sɛbɛn b'a yɛrɛ ɲininka mun na an balimaw nin ko in sera ka kɛ nin hukumu kɔnɔna na Soir de Bamako b'a fɔ o yɔrɔ la ko n'i ye nin ko in kɛlen an balimaw siga foyi t'a la ko dɔn belebeleba Mali a bɛ k'o de sira ta ko dɔ ye mun ye a bɛ k'i sen kelen to min bɛ tali kɛ Algérie an balimaw sen kelen dɔ a ka ja o ni Russie bɛ baara ɲɔgɔnya la sen kelen dɔ fana a ka ja o fana tɛgɛ bɛ min bɛ tali kɛ AES jamana kɔnɔna na an balimaw Mali ye cɛbalen ye i bɛ mun ye nin ko kɔnɔ maa kana janfa ye dɛ maa kana ye k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ ka nin tɔ dɔ janfa tɔ dɔ ye hakilina dɔ janfa hakilina dɔ ye dɛ an balimaw hakilina kelen don AES bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di a tɛ bɔ nɔgɔ la minnu ka hakili kɔ a tɛ bɔ nɔgɔ la abada minnu yɛrɛ ka dɛmɛ kɔ a tɛ bɔ nɔgɔ la abada minnu hakaja n'an mago bɛ olu fana ka bilasirali la an balimaw hakaja yiri maa bonya cogo cogo a mago bɛ a yiri ɲɔgɔn hakaja o fana suma o b'a ji di o de y'a tɔ ko AES hakaja a bɛ ka nin sira min taama ka sababuya kɛ anw ka jamana ye Mali jamana ko dɔ kuma don ani ko dɔ taama hakaja o sira don hakaja kunnafoni lase sɛbɛn Soir de Bamako ale bɛ min sɛbɛn ka d'a kan a y'a jira o de la k'a fɔ ko hakilinaw ani fɛɛrɛw ni maa min y'a lajɛ i b'a dɔn k'o de bɛ nin miirina in kɔnɔna na barisa Russie jamana an balimaw an kun y'an bolo don fɔlɔ ma ka bɔ yen ka na Algérie an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ AES la an balimaw a b'o ka yiriwa de kofɔ wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ bange fɛn jumɛn na i b'a ye k'a fɔ anw ka tɔn belebeleba ye n'Ala sɔnna a ma don nataw la fanga ani barika ani yiriwa k'a bɛna o de di a ma AES kunnafoni Soir de Bamako Les Échos Nouvelle Horizon ne y'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɔnɔkumaw fɔ ɲɔgɔn ye aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta ko walayi bilayi ne kunkolo dilen don kale ka siɲɛ ka di fana ye dɛ n'o tɛ n'i ye banfula bɔ a la kuma in bɛɛ ma ban wa kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ natɔ ye min tɔgɔ ko Soir de Bamako n'o tɛ Nouvelle Horizon fana ye caman sɛbɛn nin na mawuludu kɛnɛ sigira Bamakɔ walima Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka min jama ka ca an balimaw o dɔnnen don a Seyidu Usumani Sherifu Madani Hayidara Baasande 26 mars la o kɛra laada ko ye a kɔnɔna a n'a kɔfɛla an balimaw k'a fa tetetew fo ka miyankaw ni ganaw an balimaw a ka ja k'olu jɔ da la ko in kɛra kɛcogoya kɔrɔ la a Seyidu Usumani Sherifu Madani Hayidara an balimaw a kumana kuma min n'a sɔrɔ a bɛ minɛ dakuru ɲɛ kelen na diinɛ in ye mun fɛn ye a nana cogo di a kuma mɛn o kan wa
furugu kana de diinɛ in denw ni ɲɔgɔn cɛ jango Mali bɛ hokumu min kɔnɔ bi munna ne ye hakaja ne ye alisilamɛ o t'a bɛɛ bɔ wa nka ne ye nin bolofara maa ye ne yɛrɛ ɲɛ t'a fɛ ka da dɔ in fana kan an balimaw Asedu Usumani Sherifu Madani Hayidara ko o kun bɛ diinɛ kɔnɔ wa diinɛ min nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisili kama hali kafiri n tɛ ala yɛrɛ fɛ fiyewu o jɔyɔrɔ bɛ diinɛ min kɔnɔ o bɛ se ka faamuya cogo di n'an man cogo dɔn balimaw ka ɲɔgɔn faamuyabaliya diinɛ bolofaraw bato cogo kɛcogoya ɲuman kama n'an man cogo dɔn an balimaw an bɛna an ka Kulubalila duw fara dɛ an bɛna an ka Tarawelela duw fara an bɛna an ka Sisɔgɔla duw fara ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ nin ko in kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka bɔgɔ biriki den kelen o de b'an ka balimaya jɔ Asedu Usumani Sherifu Madani Hayidara ko Mali bi yɔrɔ min na bi yɛlɛma nin furugu yɛrɛ kuma bɛɛ wa ne ta ye jiri ye e ta ye jiri ye n'an ma jɛ maa min b'a fɛ ka na jiri ju tigɛ n'an m'o kɛlɛ fɔ e ta ye nin bolo ye ne yɛrɛ ta ye kɔrɔnfɛ bolo ye nin ta ye kɛɲɛka bolo ye nin yɛrɛ ta ye bayanfɛ bolo ye n'an man cogo dɔn ni jiri yɛrɛ ju tigɛra k'a bɔ yen pepewu e ko bolo ko kuma b'a la bilen wa ale ɲɛ bɛ min na an balimaw k'o ka bon dɛ barisabu Mali faamaw bi baara min na bi o dɔnnen don n'an ma ɲɔgɔn sen bila an balimaw fo k'an to tagasi la bɛɛ lajɛlen ko ne ta de ka ɲi an balimaw n'an man cogo dɔn a bɛɛ na ta hakaja Mali faamaw bi baara min na baara belebeleba nka an tɛna a nafa sɔrɔ dɛ barisabu diinɛ yɛrɛ ye hakaja minnu kan ka kɛ ko in jɔ b'a ye olu de bɛ ɲɔgɔn sama la ne ta de ka ɲi f'a ka kɛ ne ta ye n'a ma kɛ ne ta ye hakaja ne yɛrɛ bɛ dugu ci an balimaw f'an k'o de to yen an bɛ cɛ min nɔ na bi n'o bɛ tali kɛ an balimaw kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ani maa fasuguya bɛɛ lajɛlen jɛra o ma maa si kɔniya o ma maa si fa o ma maa si buruja nka an kɔsanamaw ko n'a ma kɛ n da ye fɔ dugu ka ci subahanallahi an balimaw waliko tɛ wa n'a ma kun ta la n fasiw kana to na su in na an balimaw o tuma k'e ko wɛrɛ ɲinina don n'o tɛ an ye diinɛ dɔ cɛ min sababuya la ani hakaja ani maa suguya bɛɛ lajɛlen jɛra diɲɛ dugukolo sanfɛ yan ani kerecɛnw jɛra an balimaw ani maa wɛrɛ jɛra minnu yɛrɛ ko Alahu Taala tɛ fiyewu nka a y'u nɛgɛn ka na Ala ko sira ma n'a ka jogo ɲumanya ye n'a ka hɔrɔnya ye ani n'a ka laadiriya ye kankelentigiya ye bi anw bɛ ka muru ni marifa ta ɲɔgɔn kɔ i balima den kelen i sinji den kelen k'i bɛ o ni bɔ a la i jamana den kelen nin bɛ se ka faamu cogo di o diinɛ cɛ la bi n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an balimaw hakaja diinɛ in k'a bɛ ɲini ka bɔ a minɛ kɔnɔ a bɛ ɲini ka kɛ jatigɛfɛn ye a bɛ ɲini ka kɛ ni diinɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔra fo diinɛtigi hakaja f'i yɛrɛ bɛ jɔrɔ ni kuma a laban ye nin kuma in bɔra serifukɛ da cogo min Asedu Usumani Sherifu Madani Hayidara Suala Bayaya Hayidara an balimaw a fana tun bɛ Lafiyabugu tɛrɛnba kana a fana ye nin kuma in fɔ ye Jikɔrɔ ni Para Sheikh Sufi Bilali an balimaw ale tun bɛ yen nɔ an balimaw Imam Ibrahim Keita k'ale fana tun bɛ Sirakɔrɔ hakaja ATT bugu la a fana ye nin kuma in fɔ ka taa se min bɛ tali kɛ Farigu Kulubali Umaru ale fana tun bɛ an balimaw min bɛ tali kɛ Mamadu Konate la a fana ye nin kuma in de fɔ o b'a jira k'a fɔ jamana diinɛtigiw bilama u yɛrɛ sɔn bɛ a ma u danganiyalen b'a kan jamana faamaw bɛ baara min na kelenya ɲinini don an bɛɛ lajɛlen n'an yɛrɛ ma sabali an balimaw farafarali la diinɛ nasira fɛ diinɛ yɛrɛ min n'an bɛ k'a kɛ n'o tɔgɔ ye o ma nin dɔ tile kelen ani sanga kelen n'an man cogo dɔn an bɛ kɛ gɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara kunnafoni Suwadu Bamako ka fara Nouvelle Horizon kan n'o y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛfɔ aw ɲɛna bi aw bonya b'a la. An balimaw ko waati ye anw jɔlen sɔrɔ nin yɔrɔ la yan musokɔrɔba kɔɲɔ kɔni o sɛnsɛnbaw tɛ se k'u sen na teliya dɛ n'o tɛ a bɛ taa ka kɔɲɔmuso to kɔfɛ bi ta anw n'a bila ni ka n kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ n'o tɛ an balimaw Bamakɔ suguba kɔnɔ ko bolo dara furakisɛ feerelaw ani furakisɛ caman kan o don na an kɔrɔ dimanche tɛmɛnen OCS k'u ni ce yarabi Ala ka dugu furani ka jɛ Ala ka fanga d'an ma o de fana na dan sigi bi kibaruyaw la ne sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'u lase aw ma kuma ni kun ye ne se a kɔnɔ ka bɔ yan k'aw lasɔrɔ Ogise n'a ka jamakulu jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ k'u fo Yusufu ani ka taa se Surakakɛ ma Sibi fɛn min bɛ tali kɛ sirifukɛ la Hayidara k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn Grand B ale tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuma sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma Bamakɔ walima Mali yɛrɛ bɛ kumakɛlaw ka so b'a écouter de a ɲɛmaa ye Ntɔma Burama Sumano ye Ala ka sini fara an si kan.